banabaatɔ min ka fura karilen ma ɲa sentigɛ ni kɔlabɔ kɔ ko sigi daga kɔnɔ o ma sɔrɔ man di o la nɛgɛ kaɲɛ 20 sanga 30 a kan Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ɲa kuma minnu sigimɛ ka ɲɛmada Sherifla TV jakanso fɛ jango ka se ka bɔ kunnasiri ani kunpanna ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ a ye bamanankan kunnafoni waati selen ye nin ye ka sanga ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ ɲɛnamaya jɛnselegɛnna ne fɛ ka ta ka ɲɛsin yiri fɛgɛw mɔ ni a bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni juin kalo tile 13 ye san o san jirejɛkulu min sigilen bɛ yirifɛgɛw cogo la Mali jamana kɔnɔ Association Sport pour les Albinos ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 13 san 2026 ye musée national kɔnɔna na o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛnamaya ka ta ka ɲɛsin yirifɛgɛw mɔ min sen fɛ o ye a kanu ka kuma yirifɛgɛw ka dugujɛkɔ mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya kan degun ni gɛlɛya min bɛ sɔrɔ o fɛ cogo min na fura jɔnjɔn bɛ se sɔrɔ o la hukumu kɔnɔna na baara in ye a sɛbɛkɔrɔ denbaya la baw jamana ɲɛmaaba caman yera kɛnɛ kan walasa ka se ka taa tali kɛ baaraw la Sherifla TV tɔgɔ la a seereya la Mamadu Bɛni Sherifu Sumano ani Sama Tarawele de fɛ. Nin kɛnɛ mun sigilen filɛ nin ye a bɛ bila okumu mun kɔnɔ o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la albinosiw tɔgɔ la n'o ye yefegew ye fɔtogo wɛrɛ la maa min nana kɛnɛ denba nɔrɔ bila a ka kumaw la a ye a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka ni maa ninnu dɛmɛ ka sababu kɛ u fana ye adamaden ni i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min na. Ne bɛ yan bi komi ne y'a fɔ cogo min na Fatumata Batoleɲani an ka présidente Toulouse groupe présidente ale de ye nin événement in marraine c'est pourquoi ne bɛ yan bi bon an nana ni dɛmɛ min ye Fatumata Batoleɲani albinosiw bolo Fatumata Batoleɲani jɔra baya jigiya la a ye jigiw ta a jɔlen b'u ye jigiyaw la ka d'a kan albinosiw ye mɔgɔw ye an ka société kɔnɔ mɔgɔw b'a essayer ka mɔgɔ minnu kɛ ɲuguntɔlafɛnw ye Fatumata Batoleɲani ka kɛlɛ dɔ y'o ye ale ko jamana in kɔnɔ bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ kelen si kana fisaya ni si ye an si ma fisaya ni si ye ni min kungo wulila Fatumata Batoleɲani denba ɲuman de don bɛɛ y'a dɔn n'a ka denbaya ɲumanya ye i b'a sɔrɔ Fatumata Batoleɲani ye o marraine ye Mali kɔnɔ albinosiw ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ min yira ne la ne fana bɛ se ka n profiter ka min fɔ population ye albinosiw ni nin ka kan u ni nin journée ka kan parce que mɔgɔw de don différence man ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko dɔ po ye jɛma ye dɔ po ye finman ye donc mɔgɔ dɔ man ka kɛ ɲuguntɔfɛn ye ka kɛ den kɛrɛfɛ société kɔnɔna na k'a fɔ k'a fari de jɛra donc o idée minnu bɛ an kun na il est vraiment temps que an ka idée ninnu bila an n'u ka jɛ an ka baaraw kɛ an ka dɔn k'a fɔ ko u fana droitlen don kalan na u droitlen don santé la u droitlen tɛ den kɛrɛfɛ la o idée min b'an na vraiment an k'o bila an bɛɛ de ye maliyɛn kelen an bɛɛ de ye jeli kelen. Association mun yɛrɛ ni a sigilen don albinosiw n'o ye yefegew ye olu dɛmɛni okumu kɔnɔna la a y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ ko ɲina ta in ni san caman ta tɛna kɛ kelen ka d'a kan u ka dakun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o ye ko yefege minnu sera ka nɔbɔ diɲɛ kɔnɔ ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ko olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye maa min ta o ye Seydou So n'o ye dɔnkilidala ye Laginɛ Conakry a ye wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ ka se ka albinosiw ka kuma fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye kumada sɔrɔ yɔrɔ min na a n'a ka dɔnkiliw la o hokumu kɔnɔ a balimamuso wulila ka bɔ Laginɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na nin kɛnɛ in kan. An bi yefegew tɔgɔ la donba Nations Unies diɲɛ selenge naani jɛkuluba a ye don min kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o di yefegew ma k'o kɛ yefegew tɔgɔ la don ye n'o ye 13 juin an bi o de ɲɛnamani kama san o san an b'a kɛ ɲinan ta min ye ani san tɔw bɔ ɲɔgɔn na an bɛ deli k'a kɛ an ma deli ka mɔgɔ wele ka bɔ jamana wɛrɛ kan ka na ɲinan an ye mɔgɔ dɔw wele ka bɔ Laginɛ jamana kɔnɔ ka na parce que an ye ɲinan thème mun ta ko yefege minnu lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ olu ye baara ɲuman minnu kɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc an ye thème ta o de kan olu ka o yefegew la artiste dɔ bɛ yen Laginɛkaw ka dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ yen n'o ye Seydou So ye ale miniji dɔgɔyara donc an ye thème ta ale kan o de y'a to ale dɔgɔmuso bɔra fo Laginɛ ka na k'u ka dukɔnɔmɔgɔw ka famille y'a bila ka na dukɔnɔmɔgɔw y'a bila ka na k'ale ka na Laginɛ bɛɛ représenter Mali la yan o de y'a danfara bɔ an bɛ an ka 12e édition na depuis an y'a daminɛ an ma deli ka dunan wele ka na an yɛrɛ dama de b'a kɛ Mali kɔnɔ yan mais ɲinan dunan b'an fɛ yan ka bɔ fo jamana wɛrɛ kan o ye ɲinan ta ni san tɔw bɔ ɲɔgɔn na an ka association ka laɲini yefegew ka hakɛ ka d'u ma yefegew ka bonya yefege denmisɛnninw ka considérer yefege denmisɛnninw ka bonya mɔgɔw k'a dɔn ko jinɛw tɛ wɔkulɔw tɛ subagaw tɛ adamadenw de don
bingali wale minnu bɛ taa ka yefugew sɛgɛrɛ a ka dabila donc mɔgɔw ka yefugew kanu mɔgɔw ka kɛ yefugew fɛ yefuge mago bɛ amour de la yefuge mago bɛ affection de la ka kanu yiraw la ka fɛ d'u ma donc an ka association ka laɲini de ye yefuge ka kanu jusqu'à ce que fo mɔgɔw k'i sigi k'a fɔ ko ala ka ne yɛrɛ sɔn yefuge den dɔ la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra k'a ɲɛsin Général Sadio Kamara ma ala ka hinɛ la k'a sababu kɛ ale fana tun ye nin association in dɛmɛbaga ba dɔ ye. Sɛnɛ kɛli Mali jamana kɔnɔna na jɔyɔrɔba de bɛ a la sɔrɔ bosoli o yiriwali baaraw la baw n'i ye maaw sigi kɛmɛsara o kɛmɛsara a bɛ ye k'a fɔ maa 80 bɔɲɔgɔnko olu bɛ bolo yɛlɛmaw kɛ sɛnɛko bɔnakun kan o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ka sanga o ka baara bolodaliw ye walasa ka se ka yiriwa nati sɛnɛ bɔnakun kan ka sanga ni o ka sariyakisɛ dɔ ye min ni o kama loi d'orientation agricole 2005 o min ni a donna bala a bɛ se kɛ sababu ka ninkura fiyɛ sɛnɛ kɛli la janko ka se ka hali bi a tɔnɔma ka se ka bɔ a kɛbaaw fɛ dɔ ka fara sɔrɔtaw kan ka fara o bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔmɔɲa ka se sɔrɔ o fɛ walasa o ka se ka o makoɲa baaraw kɛ ka sanga ni dugukolo lakɔgɔli ye ji ɲuman sɔrɔli ka bila o ka bolo kan ani sɛnɛ kɛfɛnw caman sɔrɔli ka di o ma ka sanga ni dɛmɛ ye hukumu kɔnɔna na an ka kunnafonina Amadu Kamara ale ni hukumu kɔnɔ o wulila ka don sɛnɛ kɛba ŋanaw kan walasa ka se ka taa o da sumusumu o baaraw la min sɔrɔla o fɛ ne ni aw an ka jɛ min jate minɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko farafina jiginɛba don sɛnɛko bunakun kan ka sabu kɛ lahawla kɛnɛ min b'a bolo a yera k'a fɔ jateminɛna ko maa 100 o 100 maa 80 n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen da bi sɔrɔ sɛnɛ la Mali jamana kɔnɔ bɛ nafa min lase Mali musaka ma san o san o bɛ t'i jɔ fɔ 100 sarara o 100 sarara 40 a n'a kunkanfɛn ma min b'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye sɛnɛkɛ wɔrɔ tari million 40 n'a kunkanfɛn o de labilalen bɛ Mali cikɛlaw ye dinɛ fana o ye dungafa ye donc dungafa fana bɛ dinɛ ko fɔ donc a bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na donc vraiment nana kana au moins administration tɔgɔ la ka jɔ ka foli kɛ ani fana ka encouragement ko u ye comme y'a fɔ cogo min Mali ye jamana min sɔrɔda kunbɔlen don k'a ɲɛsin fanba ɲɛsilen bɛ sɛnɛ baganmara mɔni ani yirituru ma donc an ka jamana ka sɔrɔ caman bɔlen don k'a ɲɛsin nin baara dama de ma dungafa bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo di kɔngɔ bɛ kɛlɛ cogo di mɔgɔw bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka kɛ kotigiw ni fɛntigiw ni sɔrɔtigiw ye cogo jumɛn na sɔrɔ min bɛ bɔ yan dugukolo la cikɛ mɔnikɛ bagankɛ yirituru an t'an kamada mɔgɔ yɛrɛ ka Sikasokaw de nɔkɛ ko nin bɔra min an ko k'u la ko nin bɛ sɛnɛ a bɛ sɛnɛ yan o tɛ sɛnɛ ye minisiri dɔ nana yan an y'a fɔ an ɲɛna n ko anw bɛ sɔrɔ min kɛ n'a ye anw kalan anw ka sɔrɔ ti dan yan anw bɛ Mali ta ka tila ka Mali lamini dugukolo dugu ta sɔrɔ la cikɛ la an yɛrɛ ka se ka an jigi sigi an yɛrɛ bolo fɛn dɔw la an ka se k'an jija ka si dɔw labɛn an yɛrɛ bolo an ka se k'an jija ka an ka bagaji dɔw labɛn an yɛrɛ ka yiriw ni an ka fɛnw na an yɛrɛ ka se k'an jija k'an ka farafin nɔgɔw labɛn a dɔgɔ kɔni dɔ ka bɔ sɛnɛ gɛlɛya la o min cunna an ka bi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛko ɲuman yira an ka paysanw na donc o de fɔra ka na sɛnɛkɛlaw kalan o sigiyɔrɔw la u ka sɛnɛforo minɛcogo n'u baaracogo la ka yir'u la k'a fɔ ko foro ninnu ye manankun de ye dugukolo ninnu ye manankun de ye bi baara dun an bɛɛ b'a kalama a bɛ ka cɛjuguya ka taa fɛ bari an sirilen don fɛnw de la man kan ka siri minnu na sɛnɛ bunaku kan mɔgɔw bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ cogo jumɛn na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka ayiwa sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ bi n'i bɛ se ka kisi o ma k'a ta a dugukolo kow la k'a bila a angɛrɛ kow la ka taa bila a bagaji kow la ka yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ fɛngɛ minnu b'an bolo i n'a fɔ kabasi fɔlɔ minnu b'an bolo minnu bɛ se ka tɔni kelen ni demi kɛ hectare la an ye kabasi wɛrɛw sɔrɔ min bɛ se ka tɔni 6 tɔni 7 tɔni 8 yɛrɛ kɛ hectare la an nana n'o kumakan de sɛnɛ fɛn ba don Mali jamana kɔnɔ wa a ti taa fɛn minnu kɔ o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bi sɔrɔ Mali la i n'a fɔ si a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka sɛnɛ yiriwa dun ka fɔ ka sabati bon n'i ye si ta si jɔyɔrɔ ka bon o sɛnɛ kɔnɔ kojugu parce que si bɛ jate minɛlen bɛ n'a fɔ ko sɛnɛ base a ko daminɛ bɛ kɛ ni si de
parce que si jɔyɔrɔ sɔrɔ sɛnɛ réussite ni sɔrɔ yiriwali kɔnɔ 100 sara la 30 fo ka taa bila 40 kɔnɔ kɛ sɔrɔba sɔrɔ a la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka sanji tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ ka suma ka se a se waati la nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma ka a kolo gɛlɛya nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka san sɔrɔ joona nɔgɔ de bɛ se ka kɛ suma a ka se ka den ɲɛnama sɔrɔ nɔgɔ de bɛ se ka kɛ. donc sɛnɛ bɛ nɔgɔya sɛnɛkɛla ma i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw dɔ sigilen don samiya fɛ n'u ye dɔ u mako bɛ min na dɔrɔn foraji ni basi ɲɛnɛman ka k'u bolo ka ji bɔ k'a k'o kɔnɔ tilema fɛ ka se ka dɔ wɛrɛ dɔɔni wɛrɛ k'u ye. minɛn ɲuman sɔrɔli ka sɛnɛ kɛ o ye fɛn dɔ ye mais a kɛcogo ɲuman yaasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ o fana dɔ wɛrɛ donc c'est pour que an cɛsirilen don sɛnɛkɛlaw hali n'u ye minɛn sɔrɔ ni minnu mako bɛ bilasirali la donc k'u bilasira pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na. ni si ɲuman sɔrɔla sɛnɛ tɛ taa fɛn wɛrɛ min fɛnɛ kɔ o ye sɛnɛkɛ minɛnw ye i n'a fɔ angɛrɛw ani farafinnɔgɔ ni bagaji n'a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ yakubuyali la. foro de b'i bolo i ka ɲi ka sɛnɛ kɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na k'a k'i kun ka taga n'a ye foro la a bɛɛ b'anw fɛ yan an y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ yɔrɔ kelen pour que taa ni ka segin ani sɛgɛn bɛ bɔ sɛnɛkɛlaw la cogo min na n'o y'an ka kiliyɛnw ye. nɔgɔ a bɛ fɛn min kɛ suma ye nɔgɔ n'i y'a mɛn ko suma nɔgɔ de don kɛnɛ fitinin nɔgɔ diferansi bɛ nɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ dugukolo fanga sinsin nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma yɛrɛ bɔ joona nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma kolo gɛlɛya nɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ suma den caya a kɛra yiri o a kɛra sɛnɛkɛfɛn fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la dɔrɔn nɔgɔ de b'a kɛ nɔgɔ de b'a kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn da sɔrɔ la. n'i y'a jateminɛ n'i ye dugukolo cogoya lajɛ waati min na an tun bɛ yɔrɔnin min na sumaya fanga ma bon ka se o ma i y'a faamu i b'a ye pinɛse bɛ se ka baara kɛ la ka sɔrɔ a fɛ mɛ n'i y'a jateminɛ sisan n'i ye dugukolo cogoya lajɛ an bɛna se yɔrɔ sumalenninw ma f'i b'a fɔ i bɛ tagama i bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni bon n'i ye pinɛse to a la dɔrɔn a bɛ patiner machine bɛ fanga perdre e b'a rɔnfile a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ fanga t'a la alors que fanga tɛ mais sen malo dɔrɔn de don donc c'est nécessaire an bɛ nɛgɛsen don a la o tɛ patiner machine bɛ sinsin a mago bɛ puissance min na i b'o réel sɔrɔ o de ye nɛgɛsen don kun y'a la. donc si fana jɔyɔrɔ bɛ sɛnɛ la o cogo de la parce que si de ye élément fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye sɛnɛ la parce que ale jɔyɔrɔ bɛ taa kɛmɛ siri la fo 30 fo 40 donc o b'a yira k'a fɔ ale nafa ka bon n bɛ n talennin dɔ di o yɔrɔ la kamara i b'a ye k'a fɔ an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko n bɛ taa n ka siɲɛbalinin tigɛ mais i t'a mɛn ko n bɛ taa n ka danbalinin. mali sɛnɛkɛlaw ka soba ɲɛmɔgɔyaso olu wulilen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa sɛnɛkɛlaw u ye se ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na ka bɛn ni sɛnɛ yakubuyali ye mali jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ ni yiriwa dunkafa u ka sabati. o hukumu de kɔnɔ an sigilen APCAM kunna n'o ye mali sɛnɛsoba ye an nana ni hakilina damadɔ ye n ko an ka manda kɔnɔ an b'a essayer ka hakilina minnu pousser ko n'o kɛra an ka faamu t'a la a bɛ sɛnɛ nɔgɔya mɔgɔw kan a fɔlɔ ye min ye ko sɛnɛkɛla ka yɔrɔ dɔn a bɛ sɛnɛ kɛ kɛnɛ min kɛ o ka dɔn sɛnɛkɛ carte ka bɔ ka d'a ma n'a bɛ fɔ l'enregistrement géolocalisé des exploitants exploiteurs sɛnɛkɛla yɛrɛ ka dɔn sɛnɛkɛ foro hakɛ ka dɔn sɛnɛkɛfɛn min bɛ kɛ o ka dɔn i ka carte ka bɔ ka d'i ma o bɛ kɛ nɔgɔyaba ye parce que i k'a dɔn i bɛ ka maa min dɛmɛ jɔn don a bɛ fɛn jumɛn b'a la fɛn jumɛn b'a bolo wa a ka dɛmɛ ɲuman bɛ las'a ma cogoya min na. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali sɛnɛko fɛn don min ba donni b'a la kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye ka sɛnɛkɛ mansinw bagajiw ani si ɲumanw n'olu bɛ ɲini ɲinikɛlaw fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a di sɛnɛkɛlaw ma yaasa laɲini min bilalen bɛ o ye se ka sɔrɔ cogo min na n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni yiriwa dunkafa o sabatili ma mali jamana kɔnɔ o sɛnɛfɛnw la kunbaba dɔ ye ɲɔ saɲɔ malo kaba hakaja fɔ ka se kɔrɔnti ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛfɛnw ye minnu bɛ sɛnɛ mali fan caman fɛ ka sanga ni sɛnɛkɛlaw ka laɲini ni kuma jaranda an bɛ se k'a fɔ ko mali sɛnɛ ko a jɔyɔrɔ ka bon mali yɛrɛ ka ɲɛta sabatili la bawo a bɛ jɔyɔrɔ min ta mali wagandenba kɔnɔ dunkafa sabatili la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Arafa o ye donba ye alisimɛ diinɛ kɔnɔna na o dokumu kɔnɔna na ni a don sera alisimɛw bɛ damakasi kan ka ɲɛsin dali masa ma k'olu baaraw kɛ ka caya o dokumu kɔnɔna na a bɛ kɛ ka bɛn ni alisimɛ san o kalo 12 o tile 9 zulu ija o mɔ
hukumu kɔnɔna na ka sanga ni o baaraw ye silamɛya dɛmɛtɔ anisaru ni kanuɲɔgɔn minnu bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnɛma Bobo Julasokaw fɛ o farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakuluba kelen ye min sen fɛ o ye damakasikan kɛ ka ɲɛsin dali masa ma ka sanga ni alikuranɛ sanuman kalanni ye ni ka taa ni segin fɔ ka se kɛra kanseliw caman ma janko bɛɛ ani basigi o bɛ se k'i sabati fɛn ye cogo min na jaw farala ɲɔgɔn kan Arunaba fɛ a bɛ lakale Amadu Kamara de fɛ. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubagaw ka bɔ Burkina Faso a cɛ n'a muso denmisɛn ani mɔgɔbaw u bɛɛ lajɛlen bɔra ka bɛn ni Arafa donba in ma ka na u ka nisɔndiya yira ni dugawu kɛli ani alikuranɛ sanuman kalanni ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a barika la caman. Bi sɔgɔmada in na an bɛ Sirifila misiri la Burkina Faso Bobo Julaso ni Arafa kɛnɛ sababu ye. O la an bɛ nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ani mun ma sɔrɔ n'u ka degun ye Ala ka n'u ka degun wuli. N b'an karamɔgɔw fo. Olu min ye kuranɛ kalan ye ka tila ka duwawubaw kalan ye. An nisɔn ka di an yɛrɛ fɛ an sigini bɛ Arafa kɛnɛ kan Maka. Yarabi san wɛrɛ k'a sɔrɔ an fana bɛ o yɔrɔ la. An baden minnu taara Ala k'u segin an ma hɛrɛ la. An tɛ ɲinɛ an ka gidiba filaw kɔ. Elaji Mumin Tera, Elaji Seku Damele, u n'u taamaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ani Elaji Karimu Drago. Ala k'u bɛɛ segin an ma hɛrɛ la. Ala ka baara ni ɲɛ u bolo. An bɛ dugawu sama an karamɔgɔba ma. Ale min y'an ka sababu ɲuman ye. Ka kɛ sababu ye k'an ka duniya nɔgɔya k'an ka lahara nɔgɔya. A seri Sherif Usman Madan Haidara. Ala ka sijan d'a ma. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ala ka labanko ɲuman d'a ma. Ala ka don ani juguw cɛ. Ala ka ni lafiya. A n'a ka denbaya sanuman. Ala k'an don lɔhɔrɔma na. Nin cɛ ba ni Ala kana foyi k'ara min b'a siran. A n'a ka jamakulu sanumanw n'o ye Amsar cɛbaw n'a musobaw ye. Ala kana fɛn kan sila min b'an siran. An b'an karamɔgɔ Haidara fo caman. An b'a fɔ a ye k'a ni ce. K'a Haidara. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Burkina Faso a ɲɛmɔgɔya so u yɛrɛ nin kɛnɛ in kan k'u ka nisɔndiya yira n'u ka dakuruɲɛ filaw ye. Silamɛya ka foli ye n'o Ala ka kisi n'Ala ka nɛɛma n'Ala ka barika Ala k'o jidi an bɛɛ lajɛlen kan. Bi sɔgɔmada in na an bɛ Ala fo k'Ala barika la k'Ala waleɲuman lɔn. Ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la Seyid Seri Usman Madan Haidara an b'a fo a n'a bɔnnaw k'u barika la. U lɔra silamɛya jigi kɔrɔ an b'a deli Ala fɛ Ala ka lɔ yɛrɛ jigi kɔrɔ. N'an bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo Mohamed Adam Darame, Mumin Ibrahim Tera, Umar Dambele. An karamɔgɔ bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika la ka bɛɛ waleɲuman lɔn. An b'an ka président d'honneur fo Elhaj Seydou Domo, Elhaj Abdallah Sana, Elhaj Mustapha Djiro. Président d'honneur fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika la. K'an ka président active fo Elhaj Arun Keita ale min vice président ye an b'a fo ka Sunkalo Kulubali fo. Ka Aruna Keita fo a n'a ka bureau ka cɛsiri n'u ka wulikalo la Bobo Julaso kɔnɔ yan province de Kiliko kɔnɔna na yan an b'u fo k'u waleɲuman lɔn u ka baaraw la. Ka tɔnden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ fo ka kanubaga bɛɛ fo. Bi Ansar bi jamana o jamana na jamana 40 a bɛɛ bɛ nin kɛnɛ sigi ka se ka dugawu k'ara ka bɛn ni Arafa ye. O la an b'a deli Ala fɛ dugawu minnu bɛna kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ. Dugawu minnu bɛna k'ara Ala k'a bɛɛ minɛ. An karamɔgɔ yɛrɛ si ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'a d'a ma. Bon nin wagati in na an karamɔgɔ a ɲuman segira faso la a bɛ Bamako bi nin wagati la. An b'a ɲini silamɛw fɛ a ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye. Ka dugawu kɛ Mali ye. A ka dugawu kɛ an yɛrɛ ka jamana ye Burkina. Bɛɛ ka dugawu kɛ Burkina ye gundo ani bange bɛɛ la. Ka dugawu kɛ an ka président yɛrɛ ye capitaine Ibrahim Traoré a n'a ka gouvernement bɛɛ ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye. An ka présidente vice présidente bɔra ka dugawu kɛ sisan ka bɛn dugawu ɲini an b'a deli Ala fɛ Ala ka bɛn sabati an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka ɲɔgɔn kanu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ présidente fo Aja Maminɛ Kone a cɛ Fariman Dara. An b'a deli Ala fɛ Ala k'a lafiya. An ka bana ninnu a dogo n'a bange ni Ala k'a bɛɛ furakɛ. Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma.
vraiment nisɔndiya n'o ka bɛɛ fo ka deli ala fɛ sijan kɛnɛya lafiya ala k'a d'an bɛɛ ma ala k'an garisɛgɛw foni an ka jamanaw ala k'u ɲɛsuma ala ka bɛn don a kɔnɔ an yɛrɛ dama cɛ kanu ala k'a jidi silamɛ cɛ kelen muso kelen bi yɔrɔ yɔrɔ an b'a deli ala fɛ ala k'a ka dɛmɛ bolo ɲɛsin a ma ala k'a ka dɛmɛ bolo ɲɛsin a ma ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ an ka hijidenw an b'a deli ala fɛ hijiden ninnu ala k'u bɛɛ kisi mɔgɔ o mɔgɔ taara maka an b'a deli ala fɛ ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ ɲuman sigi a faso la hɛrɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko arafa n'ale ye donba ye alisilamɛya diinɛ hokumu kɔnɔ san o san a bɛ ɲɛnɛmaya diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ anisaru n'u kanubaw fɛ ka bɛn ni Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ anisaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛda Sherif Usman Madan Haidara ale ka yamaru ye. O fana b'an sɛnsɛn kan kun na diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba de fɛ. Kongo Kinshasa ka ufe fanga sinamato nyema fla banana nisoko ya tama do senve juma juin kalo tleta ani fla mana mamini uye wele bla ukano ba umonku ka bo kukani soko ya jira jamana nyema Felese Tshisekedi na ka fangala ka fo ujendo teni yele madoni ye jamana sharia sumbala Felese Tshisekedi jamana nyema nofemo ne fanga sinamato nyema unu kano ba ukarla nyona fanga sinamato nyema fla jogina Felese Tshisekedi jamana nyema be Kongo Kinshasa jamana kuna kamini sa 2019 ashibe sambi woro ani sandlala akapuma obi dafa jamana nyema yala sanduru sigoroma fla kele ko kabeni sa 2028 nga kosa ina jamana nyema Felese Tshisekedi ye ajira kafo ni mananzabana ngelikadi aye jamana de unve ko jamana de umago jora ola kanu jabi kamandanzabana ke obitemeni sira jumenye yelema doni jamana sharia sumbala kada yele aye akatemeni manda sabana ye fanga sinamaton olu bilama keme ka jira kafo utise ka jenni oye ni tia do don demeno na fanga sinamaton gumvara farale kundo kalo sale uyala je ka faranyonga ka jakulu do sigi ko ubi jamana nyama Felese Tshisekedi na na femo bali manda sabana nyenenina o jakulu toko dara ko 64 kabeni juma juin kalo tletani la nyesa ude kangume kubu kunda wasabloka Kongo faba la Kinshasa kukaniso ko ya jira uni jamana nyema Felese Tshisekedi kanu ba ucharakara nyona gazi utira ulafa njama mve Martin Fayulu minye fanga sinamato nyama ye ni Felese Tshisekedi yere na sanvolo fangana ano de nyonzoro barabla foli la no ya dato ala Martin Fayulu jogina juma fanga sinamato nyama wore fene be ko prince epenge o fene jogina. Somali jamana nyema Hassan Sheikh Mahamoud Sibiri juin kalo tletani zabayin aya jira kafo ajigime bani Israela jamana nyema ula unambu yere soro Somali jamana kungangoro ka Somali jamana maramburuti le do lakodo adama jamana yenni oye Somali landi ye ko bani Israela ma nyema ube kuta Somali fangani maramburuti le Somali landi ma nyema ni nyonje fonyongo fe ninga do oro kana ni Somali jamana farali Hassan Sheikh Mahamoud Somali jamana nyema ako bani Israela ka Somali lande maramurotile lakodo adama jamana ye ko torobado Somali jamana ka ko tiendo Somali jamana ma nyema oni maramurotile ma nyema uka fonyongo bila kote abisambisa banyo nabo nga Somali jamana ma nyema ufura dama kembe ka sikika fore ke utala ye jango ko imise ka ba unenyonje Somali lande biseto Somali jamana yala Konia ye ema muguni kise banamini walikele afora minongo fangana shima songa muguni kise banamini uni Somali lani maramurutile che ko kundebe ula. Hassan Sheikh Mahamoud Somali jamana nyema ako bani Israela jamana ni Somali che madeli kake je dumanye wa Somali jamana ma nyemo minu nyenyo mvale fangana ashima kanu ka jedo ni bani Israela che ka sabu ke bani Israela ye jamana minye matonyo jamana do Palestine mime adafa abeka bone bamvlado odeunguna yi ama uladoniya kafo bani Israela jamana nyema ministri nyema Benjamin Netanyahu sa 2025 décembre kalo de la aya jira kafo Somaliland ni maramurutile Somali kwa ba lakodo adama jamana yi nga Somaliland ni maramurutile kabini sa 1991 na ya jira kafo ate Somali doye katao dola kana bla bila o jamana kelende gyen kono ni bani Israela kunde mingunya lakodo adama jamana yi tiendo marabolo inga bara utabolo bela jele ko ni danzigi imbe aye
k'a daminɛ fanga bonda labaara cogo la politiki binaku nasiraw ni lakana cogoyaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ u dama ko ye ka danfara don ani Somali taabolo cɛ nka a ma lakodɔn diɲɛ jamana si fɛ ka kɛ a dama jamana ye. Somalima ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye jamana dɔ k'i kan don Somalilani mara murutilen ma ɲɛmaw ma k'u ye u lakodɔn k'a fɔ u ye jamana dɔ ɲɛmaa ye ko Somalilandi ye a ka dugukolo fa dɔ ye. Wa ye maa o maa n'i ye jɛ don i ni Somalilandi cɛ o b'a jira k'a fɔ i jɔra Somali farafarali de kan. Iran jamana ni Ameriki jamana u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnka daw bɛ ka binka labila Iran y'an b'a fɛ. Iran kaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma babu sentigi Ismail Bagaye a jira k'a fɔ sɛbɛnni dɔ kɛra ka dajira ɲɔgɔn na ni surunani donbaw ka sira ye Ameriki ni Iran cɛ min kan ka tɛgɛnɔ bila don nataw la nka a bɛ tɛgɛnɔ bila don min a n'a kɛyɔrɔ maa tɛ se k'a fɔ k'i b'i da don o rɔ fɔlɔ ko nka a ka sidɔn k'a fɔ yanni olu ka bɔ ka kuma u ye fɛn minnu ye kunnafoni di gafew rɔ ani kunnafoni di sow la kunnafoniw na ka sanga ni Ameriki ni Iran cɛ sigi k'a fɔ ni a bɛnkanw ye ko a si ni tiɲɛ tɛ kelen ye yanni ale kun ka kuma cɛ a yɛrɛ bɛ minisiriso min na o minisiri ni o ye Abbas Arakchi ye o de bɔra ka jira k'a fɔ Iran jamana ni Ameriki jamana ka suru bɛnkan nin sɛbɛn tɛgɛnɔ bilali la bi maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ u ma deli ka surunya ɲɔgɔn na ka nin bɔ ko don nataw la ɲɛbila bɛnka dɔ de bɛ yen min bɛ wele ko memorandum ka mankan da u cɛ o de bɛna tɛgɛnɔ bila nka a bɛ kɛ fangaja fɛ a t'i n'a fɔ u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan n'a ma ɲɛ ko bɔlɔlɔ nasiraw bɛ yen a bɛ se ka kɛ ka ci ɲɔgɔn ma ka tɛgɛnɔ bila ka ci ɲɔgɔn ma minisiri Abbas Arakchi ka fɔ la a ko ni Iran jamana ma ɲɛmaw tilara u ta fa dakɛɲɛni na kuma min u n'a sɔrɔ k'u da don bɛnka tɛgɛnɔ bila cogo a n'a tɛgɛnɔ bila kuma na dɔw y'a jira k'a fɔ ɲɛbila bɛnka kɔnɔ kuma a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ni Iran jamana bɛɛ bɛ bɛɛ bonya ka bɛɛ dɔ i dama jamana ye jamanakan hɔrɔnyalen ye i t'i da don dɔ kunkan goro. Abbas Arakchi Iran kaw ka minisiri a bɔra ka laseli in kɛ jabaranizoba yɛrɛ de la Iran a ko mankan bɛ ban Ameriki ni Iran cɛ cogo minnu na o dɔ ye Liban jamana ni Bani Israɛl cɛ kɛlɛ jɔli ye Bani Israɛl fɛ k'o bɛɛ bɛ u ka sɛbɛnnen dɔ ni bɛn ma kɛ nin dakuru ɲɛ kumaba ninnu kan a ka sidɔn k'a fɔ Ameriki jamana ni Iran jamana kɛtɔ tɛ ka sigi ka mankan ba u cɛ nka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka danga fanga la ni o ye J.D. Vance ye ale bɔra k'a jira bɔlɔlɔ na sira fɛ X k'a fɔ ni maa min ka mɛn ko nafolo jɔna kɛ Iran jamana ye Ameriki jamana fɛ ko dɔrɔmɛ kelen ma jɔ Iran jamana ye ko sigi k'a fɔ dama laɲini ni Ameriki ni Iran jamana cɛ o ka taa kɛ nafolo dikun ye Iran jamana mɔ k'o tɛ se kɛ Ameriki jamana fɛ ko bawo Ameriki jamana kɛmɛ ka bɛnkan in nɔkun taama n'a ma ɲa tɛgɛnɔ bila kɔ ko u bɛ bɛn kan kelen kan fo k'a sɔrɔ Ameriki jamana y'i yɛrɛ ye bɛnkanw kɔnɔ kumaw la de k'a fɔ a ka bɔ bɛrɛ ko ni Ameriki jamana nana ye k'a fɔ a ka bɔ bɛrɛ kuma min a ka ca la Ala fɛ nafoloko kumaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ yiriwa siraw bɛ se ka bɔ a kɔnɔ yiriwaw minnu bɛ se ka kɛ ɲuman ye Iran jamana mɔ ani Iran jamana ni a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen mɔ. O fɛnɛ dafɛ kunnafoniw n'a mɛnni a ye k'a fɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana n'a bɛ Iran jamana dafɛ a faaba ye Abu Dhabi ye a duguba filanan ye Dubai ye ko o ma ɲɛmaw kɛnɛ kɛ k'u dɛn ka nafolo dɔ labila Iran jamana ye jango Iran jamana bɛ se ka nɔgɔya don sigikafɔ la ani Ameriki jamana cɛ ko nafolo in bɛ taa miliyari caman na min dira Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaw fɛ Iran jamana mɔ dolari wari miliyari mugan ɲɔgɔn na don min kan ka latɛmɛ Iran jamana ka bolo kan Donald Trump ka fɔ la sigikafɔ bɛ ani Iran jamana cɛ wa u ma deli ka surunya ɲɔgɔn na ka nin bɔ kabini mankan daminɛna u cɛ o kɔrɔ ye ko bɛɛ kɔni dɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa ye maso minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sa de yala Émirats Arabes Unis jɔyɔrɔ bonyana kɛ nin kɔrɔ wa bawo nazarala kunnafoni di soba min bɛ wele ko Reuters o n'an bɛ bɔ ni a ye k'a fɔ Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaw jɛna n'a ye ka dolari wari miliyari mugan ɲɔgɔn na latɛmɛ Iran jamana ka bolo kan dolari wari miliyari mugan in a kunfɔlɔw dira yɛrɛ ko dɔw y'a jira k'a fɔ miliyari 3 dina kɛ Iran jamana mɔ nka Ameriki jamana ɲɛmaw ɲininkalen y'a jira k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen o tɛ labila Iran jamana ye fɔ Ameriki jamana ni Iran jamana ka bɛn kɔrɔ
maso minnu y'a jira k'a fɔ nafolo in di mi sɔn ka kɛ Iran jamana mɔ Émirats Arabes Unis ma ɲɛmɔgɔw fɛ. Bawo Iran jamana ni Amérique jamana ka sin k'a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka bɛn k'a dɔ k'a ka mankan b'a u cɛ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nafolo ko kuma kun sɛbɛkɔrɔ gajangun bɛ Iran jamana ni Amérique jamana cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka nafolo minnu kun maniy'an bɛ a mɔ diɲɛ ɲɛfɛ. Ni Amérique jamana ka wuli ka jɔ ye ko fɔ nafolo ninnu ka lasegi a mɔden Iran jamana jɔnkun bɛ o da de rɔ walasa da ka don sigi ka fɔ la ani Amérique jamana cɛ. Nin nafolo min labilali fɔ kan bɛ nin ye hali ni maa ma ditɔ ye Iran jamana ka sin ka sɔn Amérique jamana bolo ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ Amérique jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ ko ko u ni Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw bi mɛn ka ɲɔgɔn faamu ko a ti mɛn bilen u na bɛn k'a dɔ ka maa sɔmine caman y'a jira k'a fɔ kuma in ani sɛgɛsɛgɛli ka kan. Nafolo min fɔ kan bɛ ko a dina kɛ Iran jamana mɔ Émirats Arabes Unis jamana fɛ Reuters kunnafonidiso ye a jira k'a fɔ Iran jamana na mugufili jɔ Émirats Arabes Unis jamana ka Amérique jamana surasiya daga yɔrɔw minnu bɛ yen k'olu mugufiliw jɔ. Bawo kɔsa in na Amérique jamana ni Iran gɛlɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ Émirats Arabes Unis jamana y'i ta sɔrɔ a la Amérique jamana surasiya daga yɔrɔ nɔfɛ. Émirats Arabes Unis danganda min ni a bɛ wele ko Fujara mɛ kalo tile 4 tɛmɛnen o bonna Iran jamana fɛ. O kuma Reuters kunnafonidiso ko Iran jamana bɛ sarati ka ta Émirats Arabes Unis ye k'a fɔ a ka mugu kelen tɛ fili Émirats Arabes Unis dugukolo kan bilen. Ko wa ko bɛɛ b'i ta sɔrɔ nin ko in fɛnɛ nɔ. Bawo Iran jamana nafolo min latɛmɛ dɔ filɛ nin ye a ka bolo kan a n'o kɛ k'a ka jamana kɔnɔ tiɲɛniw ladila ani Amérique jamana cɛ kɛlɛ lɔ ni ka nafolo tɔ kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ dilan a yɛrɛ ye. Émirats Arabes Unis min bɛ k'a ka dugukolo fan 4 lakana cogo ɲini janko maaw bɛ munumunuzalo min kɛ Dubai kuma bɛɛ dunan dɔ bɛ k'i kunda Dubai kan bɛndiya nasira fɛ o nafolo min bɛ ladon Émirats Arabes Unis wagande kɔnɔ o ka se ka to sen na. Reuters kunnafonidiso ko u ye Émirats Arabes Unis maa ɲɛmaa dɔ da sumusumu min ye a jira k'a fɔ a ka si dɔ bɛɛ fɛ ko Émirats Arabes Unis ka laɲini de ye mankan bɛ wuli fan o fan fɛ a seko ye k'a dasa wa a bɛ a dasa cogo ɲini ka bɛn ɲini maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko wa janko bi Amérique jamana ni Iran jamana bɛ sigi ka fɔ min ɲɛɲinini ka k'a kɛ ko ni Émirats Arabes Unis seko ye min ye o dangɛnɛmayali la a b'o kɛ ka mankan ba a ka jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min. Ka segi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɛkuma minnu sigin bɛ ka ɲɛmaa da Sherifla TV jakan sofɛ baw ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi baɲumankɛ kunnafoni sɔrɔla an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kunnafonidiso ɲɛmaaya sofɛ. Laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanu cɛma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.